avec un sens de la responsabilité. Mouna, parce que Maliens ont l'agni dur de Maliens bol. Ou là pour que Kayela Mado Jamanala. Ou l'agni dur de Kele Kalakana Sabati Jamanako. Fulana ka yurgu ani impunité ko Kele. Akila Maliens beki labe ni kama gouvernement be barala. Sabana élection kana ngana mutuguni o de encore organe unique indépendant des élections pour que une élection bana vraiment na bana dron be ka tegrefo ka résultat uta sabana ka réforme que ka yelema do sharia ula mimbe Mali labara avec ça Mugabo président ba fika constitution yelema sira tesoro sharia chama be minu kanga yelema ute yelema CEDEAO yere 2018 CEDEAO yere 2018 aye délégation blakana Nigeria président de Bo Nyemoyala au Nigeria ministre des affaires étrangères outla la barala où yé min sebe a be rapport kono ko élection manga organisé tuguni Mali kono ni réforme maké ambe ka réforme ke sisa CEDEAO de be ka fu ko réforme kanake c'est parce que fa encore ma réforme nunke au débat ke manga wulila jamana ko oui lañini nani nay lañini durnaay mu oui accord d'Alger ko nabe appliquer nabe walia angan jija Mali farafarali o ko ni kana siraso aga Malion fara nyonka ni Malion besona ku be jamana kilin la be jamana kilin dewu ato be se ka négocier ani nonti o lañini duruni gouvernement te seguko jamais parce que peuple ya nyini peuple ya ira janvier kalo tani nani 2022 peuple boraka ira ko gouvernement CEDEAO ba fe ka bi ate bim parce que peuple bako peuple boraka ira ko gouvernement ale ba fait gouvernement be ka baraka ale o de ka million nani de bora ou don jamana la ka marchike o madelika ke kabini Mali indépendance so aye élection ka be sambisa ba président chi madelika 2 millions ngon sur élection la Assimi Goïta et Weleli Kambla le lundi 10 janvier le 14 les nani ko fait million nani de bora o madelika ke Mali sort ko hali président minube ka Mali sanctionne achitise ka Weleli Kambla ka jamana la aka million nani bo achitise donc peuple ya ira gouvernement ya ka gouvernement ba ka bara de la a bara kelo de be gouvernement nyemoyala vraiment ko le sens de la responsabilité ko la gravité aka gale parce que Mali kabini Mali sigra kabini Mali indépendance anyemogo be a sebenema constitution kono ko Mali la benendo ka do bla ka souveraineté la ka se ka africain franyonka wode kama organisation jekulu minu sigra africain a be union africaine CEDEAO Sensat Lipta Kougourma OMVS ainsi de suite a be Mali Baka fondation la président minu ya sigi les premiers présidents qui sont réunis pour le faire donc na fora sisa au CEDEAO dimi donna pour que ka monnaie bona ka dimi da anga bo CEDEAO la nko peut-être à wati bc mais amba ke don kelen sama samali amba se fa dana fo diembe ka don ko CEDEAO be mina o te sharia la CEDEAO embargo ta o ta ka sharia la CEDEAO embargo financier ta o te banque centrale ka statut la Nations Unies ka convention d'obé convention des pays sans littoral jamna minute boko ko jika ba jika embargo manga ko awo sharia besoso katila ka fo ko abafika état de droit d'ici andla ka muye tuguni iye moi cour de justice aka juge et décision ou ye arrêt rendu ko CEDEAO iye moi sanction militaire contre le Mali ko te sharia la ko ka dabla uma dabla o ba ira ou te femere ko ou be min ko ka Mali
peuple puni ka fanga d'Afrique o don ala barka la u tena sira sɔrɔ aya ma wo ma ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ ni bɔra yɔrɔ wɛrɛ ni ɲɛsi transition ma k'i b'a dafiri ala b'i malo i tɛ sira sɔrɔ ka dafiri parce que peuple bɛ transition in ko ala fana b'a ko o de kama ko c'est grave an bɛ min ɲini a ka gɛlɛn sisan mais n ko ala barika la laɲini a tɛ bila tiroir kɔnɔ a bɛ di président ma n bɛ layidu min t'aw ye gouvernement b'a bila ka document de travail la désormais an b'a fɔ yɔrɔ bɛɛ ko n'u m'u kɔlɔsi u bɛ na peuple malien pousser ka décision dɔ ta min kun t'a a ŋaniya ye o de kama tile dama ni yani sini bien sini kɛnɛ an bɛna communiqué dɔ bɔ k'a ɲɛsin union africaine président ma k'a ɲɛsin organisation des nations président ma k'a ɲɛsin afrique peuple bɛɛ ma k'a ɲɛsin diɲɛ bɛɛ kɔnɔ k'a yira ko CEDEAO bɛ min na a tɛ a ka sariya la a tɛ état de droit la a tɛ foyi la a bɛ ka Mali peuple tɔɔrɔ dɔrɔn ka peuple ka gouvernement in dafi an b'a prévu yira diɲɛ bɛɛ la o bɛɛ bɛ kan an bɛ k'an labɛn don min na an bɛ décision grave in ta comme o bɛ ka min ɲini o b'a sɔrɔ peuple malien peuple africain historiquement politiquement bɛɛ y'a dɔn ko sira wɛrɛ tɛ Mali bolo parce que hali n'an b'a fɛ ka to organisation ninnu la an se ka t'u la pour que ka Mali faga an se ka t'o la o donc o de kama n ko ma ko aw ye min di o papier in an b'a minɛ n'an bolo fila an bɛ baara kɛ n'a ye fana n'an bɛ taa négociation la don o don o bɛ tɔn hakili la an b'a f'u ye fana an ka peuple bɛ min ɲini sisan an b'a fɛ ka bɛɛ fo comme sisan sunkalo bɛna daminɛ sini ou bien sini kɛnɛ n b'a fɛ ka maliyɛnw bɛɛ fo ka waleɲuman don bi Mali peuple juru de bɛ gouvernement kan na Mali peuple de juru do président de la transition n'a ka gouvernement kan na an ka baara ye min ka juru in an ka se k'a sara cogo di transition in bɛ ban don min na maliyɛnw bɛɛ ka miiri k'a fɔ ale yɛrɛ kɔnɔna la ale ni ala cɛ ko transition in a ye Mali hɔrɔnya n'a danbe a y'a segin a ma n'an sera k'o kɛ a ye peuple ka juru sara donc sunkalo in na n bɛ silamɛ bɛɛ fo bɛɛ ka dugawu kɛ ala ka n ka jamana lakana ala ka n ka jamana sumaya ala ka fanga di ani kɛnɛya ka di président ma jamanadenw ye baara min kalifa ale la président Assimi Goïta a se k'o baara in k'a se a dan na bi an mago bɛ fɛn fila la n bɛ to k'a fɔ don o don duwawu peuple ka duwawu a n'a ka soutien donc sunkalo in kɔnɔ n bɛ ala deli a ka dɔ bɔ gɛlɛya ba min bɛ maliyɛnw kan mais soutien min bɛ di gouvernement ma dɔ ka fara o kan silamɛ bɛ ka duwawu kɛ ala ka Mali lakana ala ka hɛrɛ ni sabati ni lafiya k'a lasegin Mali la kumaba min bɛ fɛ o de ye nin k'a fɔ aw ye aw ni ce aw ni baraji ka aw ka manifestation bɛɛ fo président tɔgɔ la gouvernement tɔgɔ